An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Nin waati laban in na AES ka ŋaniyaba min n'o talen don ni maa bɛ ka o fɔ bi kosɛbɛ, ka fara wolomasiri tabaw ka baara kan, ka fara yiriwari baara kan, ka fara jamana saba in ɲɛmaaw kɛlen ka ɲɔgɔn minɛ, k'a dɔn k'a fɔ bi ko baaraba min bɛ yen n'u kan ka o sigi sen kan siniɲɛsigi kama, u y'o tɔgɔ kɛ ko kiiriso. Cɛncɛnfuga jamanaw tɔgɔla min bɛna na josariya ale lafasali kɛ, a nanzarakan na a bɛ fɔ a ma ko Cour pénale sahélienne et des droits de l'homme. Waati min na farafinna kɔnɔna na maa bɛ k'i yɛrɛ ɲininka marama jamana minnu bɛ yen n'olu ye an mara ka tɛmɛ, olu kɛlen don ka kiiribulon minnu sigi sen kan k'o kɛ u sagonata ye. Mali, Burkina, Niger, olu ye miiriya sɔrɔ ka ni Cour pénale sahélienne k'ale sigi sen kan josariya o tɔbɔtɔli kama. A kɔni mina nana falen don kow la, sabula a yera k'a fɔ maaba caman fɛ ko min ye nin kiiriso in ye, danfara min bɛna na ye ani tɔw ni ɲɔgɔn cɛ, o ye k'a fɔ a bɛna na i sinsin yɛrɛma hɔrɔnya ko kan, a bɛna na i sinsin tiɲɛ fɔli kan, wa min ye a yɛrɛ ka kannabila ye ka se k'a ka baaraw kɛ, a bɛna na i sinsin o kan. Bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ a bɛ waati damadɔ bɔ, san 2022 kɔnɔna na, Mali ye ɲangini sɛbɛn don ka ɲɛsin Faransi ma Nations Unies na, k'a yira k'a fɔ min ye an ka jamana kɔnɔna na, Faransi ka pankuru olu ye pani kɛ ka taa dɛmɛ don Bamanciwale n'u ka wale kɛbaaw ma. O fana kɔfɛ tuguni, AES jamanaw olu fana wulila tuguni ka plainte don Ukraine ale contre la san 2024 Bamanciwale n'u ka wale mɔgɔw olu kɔkɔrɔ donni na, min ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ ka ni laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ, maa si ma kala don i ɲin na diɲɛ seleke naani kɔnɔna na ka bɛn ni a ye. O la sa ka kɛ ni o mako in ye, Mali, Burkina, Niger olu jɛra sa ka ni sariyaso in sigi sen kan. Sariyaso min n'a kɛrɛnkɛrɛnnen don, maanifinw tɔgɔla kibaruyaw, maanifinw tɔgɔla hakɛw, a bɛna na danfaraba don ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na kiiribulon minnu sigilen don ka danfara don o la. Min ye AES ka nin kiirisoba in ye, a kɔni bɛna na falen min don, o ye CPI ale kɛlen don nsanin kelen kelen min ye ka wuli kuma o kuma k'i ɲɛsin farafinna jamanaw ma, min ye nanzarala jamanaw ye olu ka Bamanciwale n'u ka Ninjugawale n'u ka ko kuntanw k'i ɲɛtugu olu kan, a bɛna na falen don o la kosɛbɛ. Min ye nin kiiriso in ye, n'a sera ka sigi sen kan, a bɛna na i sinsin fɛnba minnu kan, o ye yɛrɛma hɔrɔnya baara kɛcogow ye. A bɛna na dafali fana kɛ, sɔrɔdasiw bɛ wuli ka jɔ min na bi ni majɛ minnu bɛ yen bi ka kɛ ni kiiriko ta nasira ye, a bɛna na baara ɲɛkelen kɛ o la. Nkalon caman bɛ tigɛ, kuma caman bɛ fɔ, waleya caman bɛ ta ka da an ka wolomasiri tabaw la, o bɛɛ lajɛlen bɛna na danganiya bɛɛ lajɛlen ye. Min ye nin ko in ye, a siɲɛ fɔlɔ ye nin ye, farafin jamanaw ka se ka nin sɔrɔ, ni nin ye sira sɔrɔ, a ka baara k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔna na, danbe kɔnɔna na, tabiyaw ani jamana minnu bɛ AES kɔnɔna na, olu bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na, wa AES jamanaw n'a y'u diya fana nin kiiriso in, u bɛ se ka welewelemada bila maaw ma, maa minnu ye maa mafalenbaw ye, diɲɛ kɔnɔ bi n'u olu bɛ josariya lafasali kɛ, n'olu bɛ baarabaw kɛ, u n'olu ka jɛ ka se ka nin ko in na waleya. Damatɛmɛ wale minnu bɛ yen, fɛn minnu bɛ dan sigi maanifin ka adamadenya la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na, o mafabaw an'o matarafabaw, olu caman na se ka ye. Wa min ye maa tɛna na bɔ maa la, maa ne e ye ko kɛ min ni sariya tɛ bɛn, bere ye, a bɛ kɛ fiɲɛ bere ye, yaasa ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Nin sariya su min filɛ ni AES b'a fɛ k'a sigi sen kan, a kan k'a to Mali min na ale ye degun caman sɔrɔ, n'ale ye laɲini caman kɛ, n'ale ye wulikajɔ caman kɛ, n'ale y'a jira k'a fɔ ko Bamanciwale ni Ninjugawale kɛbaaw kɔkɔrɔdonbaw dɔnnen don bi ka damakasi kɛ, ka fara AES kan, o min fana ye damakasi kɛ ka ɲɛsin Ukraine ko ma, ko ɲɛna sɔrɔ a ko dɔw la. Sabula min ye maaw ye, maa minnu mana minɛ nin ko ninnu kɛnɛ kan, maa minnu mana na sɔrɔ, tamasiyɛnw mana na ye, kiiri tigilama mafalenbaw, olu na wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin nin ko in ma. O de la min ye Kulubali ye, n'ale ye jateminɛkɛlaba ye kosɛbɛ josariya kow la, a ko nin ko in ka ɲi koyi, sabula cɛncɛnfuga jamanaw, u n'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ, majisirabaw, kodɔnnabaw, ko faamuyalabaw, josariya tɔbɔtɔbaw tiɲɛ yɛrɛ kan k'a sɔrɔ u ti maa dɛmɛ, olu na ye. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko nin kiiriso ɲɔgɔnna, maa caman y'a sigi sen kan, i n'a fɔ Tirikikaw fɛ yen, Berezilikaw fɛ yen, subahana mansin o wulibani hukumu kɔnɔna fana na, o y'a to bi u n'olu bɛna na u bolo di ɲɔgɔn ma. Min ye Mali ye ani Burkina Faso ni Niger, e ko u ni Irisi bolo ti ɲɔgɔn bolo ka ban wa?
irisi min ye sira caman yira u la wa bɛna n'a to u ka se ka baara caman kɛ nka jɛrɛjɛkulu in n'o ye kiritigɛso in ye a kɔni ka kobaw bɛna ɲi ɲɛ kosɛbɛ. Faransi ye waliya mun kɛ Ukraine ye waliya mun kɛ maa minnu kɛlen ka damatɛmɛ waleyaw ta ka ɲɛsin an ka jamana ma josara ko ta nasira fɛ minnu kɛlen don gɔn kelennabilaw ye don o don u bɛ bɛɛ lajɛlen dasi u bɛɛ lajɛlen na u yɛrɛ ye sabula kiiri a na tigɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na o la sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ wulikajɔ min bɛ sen na AES bolo o ye k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ o ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan a ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka sinsin cogo min wa o ye fana min ye kiiri ye a ka damakɛnya bɛɛ lajɛlen maa kana bɔ maa la nka AES jamanaw u kan ka fɛn caman bila u kun na bi sabula n'o y'a sɔrɔ u ye wulikajɔ kɛ wolomasiri tabaw ka ko la n'u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa ka se ka min ye musaka ko k'o don ba la ka banki sigi sen kan ni min ye nin kiiriso kura in ye ale ye sen sabanan ye sen min n'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'a bɛna n'a to maa caman bɛna na malo ma maa caman bɛna na siru ɲɛ wa min ye wo min tun bɛ yen n'o bilalen don kiiriko ta nasira la a na se ka o datugu jamanadenw ka lafiya kama u ka sariyaw dafali ani adamadenyaw olu kɛcogo ɲuman kama k'a sɔrɔ i ma maa bɔ maa la